OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ambalma Actuel Media Flebao, Malikono Malikokan, Obisimila, Anto Kunkibara Kenekan, ni Bakurubawi. Basiriki Turega Kola, Jamana Kunafundila ya Iraka Foko Uluma Jeni, Jamana Nyamoka Sharia, Umi Metalike, Haki Mausigila, Ana Nyapolikawi, Anga Nido Kunkibara Kono. Anga Nido Kunkibara la, Ana Nyapolikawi, Tajifirla Wigelam Soroka Barla, Ano Ibarabla Laba Mikesisan. Ambalma Actuel Media Flebao, Obisimila Kokura, Ani do Kunkibara Sanfe. Inafo Angu ya Foyo Togamna. Jakulu dobe Anga Jamana Kono, Kunafundila ou la Fasalikama, Nangoma, le collectif de veille pour la défense des médias. Oulié la Baroke, Alamsado, Avril Kalouk, Letan Nani, Kunafundila ou Kanyama Asula. Kunafundila ou Kanyama Ba, Noé Banjugu Dante, Alea Iraka Foko ni Ladien Kunkte Dore. Kasoko Kanusongoya Ira, Sharia Bolo Mitala Jamana Nyama Fe, Ka Ubarake Nyon Basili Touré, Kubo, Haki Maula. Waya Iraka Foko ni Sharia Bolo, Uya Nomne, Jamana Kiriblumba Nyakoro. Mamadou Bilal Koulibaly ale be ɲɛfɔli kan ye an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Alamisa don avril kalo tile 14 san 2022 kunnafonidilaw dɛmɛbaga jɛkulu min be collectif de veille pour la défense des médias olu ye faraɲɔgɔn kan ba kɛ kunnafonidilaw dagayɔrɔ la. U y'a yira ko kunnafonidilaw ka faraɲɔgɔn kan ka kan kelen fɔ Basiriki Ture ka ko la min sen bɔra haute autorité de la communication maaw cɛla k'a sɔrɔ kun ma fɔ. Kuma min ni b'a fɛ k'a fɔ journalistes ɲɛna kuma caman fɔra mais équipe min ni ne b'a ɲɛmɔgɔ la maison de la presse la an bɛ acte o acte posé an b'a posé n'an diinɛ a n'an ŋaniya ye presse ka nafa bɛ min na ani Mali ka nafa bɛ min na. Fila ye dɔw ye fasoden jugu ye dɔw ye fasoden ɲuman ye walima olu de bɛ armée soutenir. Ah non mɔgɔ si tɛna se ka politique kuma ta k'i bɛ armée k'i ta ye. Mɔgɔ tɛ sali in kɔnɔ yan min dɔgɔni i den i somɔgɔ dɔ tɛ armée kɔnɔ nin waati in na maliyɛn si tɛ min somɔgɔ kelen ma sa nin kɛlɛ in na donc o ye fɛn min ye dɔw tɛna se k'a fɔ k'u bɔ armée tigɛ ta k'u bɛ dɔw sen bɔ a la o tɛ se ka ɲɛ bi an tɛ se ka jɛ ni o ye. Kunnafonidila jɛkulu caman kun bɛ kɛnɛ kan kunnafonidila dɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ don nin ko la fo ka taa ko laban. Donc bi lajɛ kun ye min ye comme kuma caman bɛ ka fɔ ko in na fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ ye weleli kɛ ka kunnafonidila bɛɛ wele bɛɛ ka na bɛɛ ka kɛ kunnafoni hakɛ kelen na a ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ nin de bɛ yen nin de bɛ yen nin de bɛ yen an y'a ye k'a fɔ kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ Banjugu Dante ale yɛrɛ y'o kunnafoni lase mɔgɔ caman ye faamuya sɔrɔ la anw y'a faamu a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko in ye min ye a bɛ i n'a fɔ ɲɛdɔnna don k'a sababu kɛ an ye CNT sigili min kɛra a b'o décret k'a fɔ ko kunnafonidilaw kun kan ka mɔgɔ 4 de sɔrɔ mɔgɔ 4 ma ta u ye mɔgɔ 2 ta nka an y'an da de o kan nin fɛnɛ na an y'an ka mɔgɔ 3 bila ka taa an ɲɛ b'a la k'a fɔ volonté de bɛ yen ka anw ka mɔgɔ 1 bɔ a la k'u yɛrɛ sago la mɔgɔ 1 don. Ko in sera fɔ kiri ka fan fɛ wa kunnafonidilaw kɛlen don k'u jigi da an ka jamana kiri kan. O de kama an y'a assemblée générale d'information organisée bi ka Mali kunnafonidila bɛɛ wele bɛɛ ka nin hakilina fɔ wa bɛɛ ka a dɔn fɛnɛ k'a fɔ Basiriki ka affaire a bɛ nin niveau in de la. Ne kumana kiri kan ka da kan a fɔra jamana kɔnɔ n'i ka hakɛ ma dafa i bɛ a ɲini kiriso sira fɛ hali n'a sɔrɔ presse ye 4e pouvoir ye mais anw nana nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali histoire kɔnɔ presse ka wuli k'a ka hakɛ ɲini fo cour suprême niveau la o de kama anw jigi b'an ka kiriso kan k'a fɔ u bɛna an ka hakɛ segin an ma an ka laɲini ye mun ye a bɛ d'an ma. Fɛn min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Banjugu Dante ale y'a yira k'a b'a ɲini jamanakuntigi fɛ k'a ka nin ko in lajɛ ka ɲɛ. Minnu bɛ yen n'u bɛ dumuni baara ta diɲɛ don o don k'u b'a fasa da k'a kule k'a tɔgɔ fɔ k'a majamu u t'a ɲi ye. Olu bi o yɛrɛ maja min kɛ k'u bɛ président makɔrɔta k'a sankɔrɔta u b'a fɔ ko maliyɛnw ye 2 ye maliyɛn ɲuman dɔw bɛ yen maliyɛn kolon dɔw bɛ yen mais c'est pas parce que i bɛ jɔ yɔrɔ dɔ la bi k'e patriote ye ko minnu tɛ jɔ yɔrɔ la k'olu ye fasoden jugu ye ni Asimi y'i tulo don kumaw kɔrɔ o ye kojugu de ye ka taa dɔw wele ninnu ye sa transition soutien ye ninnu ye nin ye ninnu ye nin bɛɛ bi transition soutenir
bɛɛ b'a ka accompagner donc a kana dɔw ka kuma ta k'o don a tulo kɔrɔla la k'a kɛ i n'a fɔ maliyɛn jugu bɛ yen maliyɛn ɲuman bɛ yen minnu b'a la k'o tɛgɛrɛ kelen fɔ a ye o ye tɛgɛrɛ fɔ kunu mɔgɔ ye ka tɛmɛ wa sini u b'a fɔ dɔ ye a k'a to a k'a sen bɔ olu sen na a bɛ palais in kɔnɔ fɛn caman bɛ yen a dogo b'a la dɛ a k'a to ani mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye a k'a to ani mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya a ka solution sɔrɔ mɔgɔw ka ko la mais k'a fɔ kɛrɛfɛmɔgɔw mana min fɔ ye o de ye tiɲɛ ye a caman bɛ min fɔ u b'a fɔ n'u ŋɛniya o t'a fɔ ni tiɲɛ ye dɛ. kunnafonidilaw ka kuma bɛɛ b'a yira k'a fɔ k'u tɛna nin ko in bila ten ɲininkali bɛ kɛ sisan nɔ n'a y'a sɔrɔ sariya bɛna se k'u bɔ ɲɔgɔn na. sogo ye dumuni ye min bɛ dun kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ wa a bɛ kɛ nanw de la ka caya a bɛ waati bɔ an ka jamana kɔnɔ sogo sɔngɔ kun yɛlɛla kosɛbɛ nka bi n'i y'a ta k'a lajɛ sogo sɔngɔ jigila ka na dakɔrɔ la an bɛ se ka faamuyali jumɛn de sɔrɔ ni sɔngɔ jigi in na Fatumata Darame ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye an ka jɛn an ka lajɛ. A jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ hadamadenya na ka d'a kan a bɛ farikolo dɛmɛ kosɛbɛ joliko la a ye wagati jan bɔ sogo sɔngɔ kunkuma kun cayara kosɛbɛ faaba kɔnɔ nka sisan a sɔngɔ bɛ taa 560 fo ka taa se 640 ma. nɔgɔya a dakɔrɔ min a kɔrɔ halisa a b'o de la fima fara ka fima bɔ a la tanni bɛ kɛ ɛri bɛɛ dɔɔni ɛri bɛɛ ka taa bila fɔ 16 heures sogo prix ani client tɛ ka tiɲɛ sogo prix ko la parce que n'i y'a ye ni client tiɲɛna a la o y'a sɔrɔ dɔ de farala kan ou bien mɔgɔw tɛ prix kelen na o de b'a to mɔgɔ bɛ tiɲɛ na o de sogo bɛɛ ye prix kelen. ni sogo feerela in ba da don sogo gɛlɛya la k'o ɲɛfɔ an ye. an bɛ yɔrɔ min na i ko bi sogo sɔngɔ yɛrɛ prix normal o ye 560 de sogo koloma bu kɔni da kelen tɛ bu la parce que bu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ quoi bu ka ɲi ni ɲɔgɔn ye parce que n y'a f'i ɲɛna cogoya min na a bɛ kalo 3 bɔ an bɛ ka sogo feere 560 bon an tɛ misi sɔrɔ i n'a fɔ fɔlɔ cogoya parce que o sababu yɛrɛ kɛ basigibaliya yɛrɛ ye quoi parce que an tun bɛ taa misiw ɲini yɔrɔ janw na an yɛrɛ ka misi dɔw tun bɛ taa ɲini fo kɔn na bon sisan an tɛna se ka taa yen parce que sira man ɲi an yɛrɛ bolo tagali yɛrɛ voyage ma nɔgɔn quoi voilà bɛɛ bɛ siran voyage la an b'a bɛɛ ɲini yan Bamakɔ yan an bɛ dɔ ɲini Ɲamana an bɛ dɔ ɲini Kati donc misi bɛɛ bɛ ɲini yan dafɛla na quoi voilà. Fatumata Traoré wele kan kɛ ka ɲɛsin jamana marabagaw ma. Ne hakilila ta kɔni ye min ye sogoko la an tɛ ka se ka sogo kɛ na la yɛrɛ kabini ka sunkalo jɔ an ma se ka sogo kɛ na la sogo ka gɛlɛ o ye gɛlɛya dan ye nasɔngɔ yɛrɛ mana d'i ma n'i ko k'i bɛ sogo san i tɛ se ka tobili kɛ sogo ka gɛlɛya an ka laɲini yɛrɛ kɔrɔ ye min ye ka se ka dɔ bɔ sogo da la an ka se k'a dun ni dun ka fa bɛ ka sabati laɲiniw bɛ ɲɛ ne tɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ kɔni tɔgɔ Mahamadu kɔni sogo ka gɛlɛn bi dɛ sogo tɛ se ka san k'a fɔ k'i bɛ na wɛrɛ san ne ye k'i bɛ taali sogo 200 la san fo n'i ye. A tun bɛ wagati jan bɔ jamana marabagaw tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan walasa ka caman bɔ sogo sɔngɔ na nka jamana camancɛ ɲɛfa kɛlɛ o bɛ ka dadigi kosɛbɛ sogoko gɛlɛya kan ka d'a kan sogo bɛɛ bɛ bɔ nin fan fɛ sogo feerelaw ka fɔ la. an ka jamana tajifeereso dɔw i n'a fɔ Shell, Total, Oryx, Ola ni waati laban na olu baarakɛlaw ye baara bila boloda o y'a yira k'a fɔ ko ni wale ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka se k'u ka baara nafa sɔrɔ siraw caya walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ o la an wulila ka se Sulemani Samake ma n'ale ye tajifeerela ye station Shell la an ka jɛn an ka lamɛn Nana Kadija ka kuma bara la. ɲɛmɔgɔw ni an tun ye protocole d'accord dɔ de signé depuis an ye bɔli fɔlɔ dɔ kɛ le 27, 28 et 29 octobre 2021. Bon, maintenant, on a boli fɔlɔ min kɛ u ye an ye accord dɔ de signé n'o ye bɛnkan papier u ko k'u bɛna bɛnkan papier in lawaleya ka bɛn ni le 31 décembre 2021. Bon, ko an ka u kɔnɔ bon an y'an patienté k'u kɔnɔ fɔ le 31 décembre foyi ma lawaleya bɛnkan sɛbɛn ninnu kɔnɔ hali den kelen a ma lawaleya. Bon, vraiment an ye papier ci u ma k'u hakili lajigin. Bon, an y'a décidé ka préavis bila pour que préavis kɔnɔna la 15 jours de ye sariya ye pour que ka sansi di dialogue ma sigi ka kuma ma bon sigi ka kuma la u ye mauvaise foi de yira u ye mauvaise volonté de yira bon an y'a décidé ka taa grève la o de y'an bɔkun ye bon station Shell concernelen don Total, Oryx ani Ola Énergie olu de concernelen don grève in na station 4 parce que an bɛ laɲini dɔ an bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ n'o ye convention des entreprises pétrolières convention des entreprises pétrolières olu station 4 de kelen de k'u bolonɔ bila o la ko n'u nan'u ka baara kɛ n'u bɛ baara kɛ jamana kɔnɔ bɛnkan dɔw de bɛ yen baara bɛ kɛ ni o bɛnkan hukumu kɔnɔna ye bon convention in kɔnɔna la a tɛ ka appliquer c'est pour cela que anw station damaw y'an fara ɲɔgɔn kan ka bɛnkan in réclamer quoi.
Bon, barabla in daminɛna le 6, 7, 8, 3 jours irréconductibles. 3 jours irréconductibles à Bana Kounou. 6 jours, bon, maintenant, il y a baradamne Kounou. Dès aujourd'hui, on a un préavis grève. Parce que entre nous, on a un préavis au délai sera. Bon, au délai sera, parce que Benga Masro, on est obligé de retourner car préavis grève là, ben tout. Bon, comme le préavis est illimité, tout est au conon. Bon, cette fois-ci, on a un blade qui est illimité. Le moment, on a barre d'amener. Maintenant, on a un préavis de déposer bitourné pour que l'ait recommencé. Parce que depuis ces 4-6 jours, la fois, si on a marqué, on a envolé pour que on a fait comment. Il faut que conflit bien pour produire des flammes, c'est vrai. Boni on va grève te clé donning quoi on t'a ni hacker ni ça a été seulement une coïncidence ani awati de bena quoi on va une société entreprise ban nous on be sara de wa cheki wa wolon la wa woro par endroit en même temps anti amola anti NPC là contrat tambolo en même temps anti congé soro et repos tambolo ali ni banana ni menace doni ndron ibena soro il remplacera patron ba foko tu es remplacé par quelqu'un bon tu n'as pas le choix tu ibe taso sisan jamana kono kibaru ana ko kan kibaru ona lasaw ma Mamadou Bilal Coulibaly fe teliala anga je anga laje Mali y'a yira k'a fɔ ko sɛnɛ natala n'o bi bɛn san 2022 ma k'ale bɛna miliyari 456 k'o de don sɛnɛ ta sira fɛ olu minnu cɛla jamana yɛrɛ bi dɔ bɔ sɛnɛkɛlaw bi dɔ bɔ fɔ ka taa se dɛmɛbagaw ma miliyari 54 olu bɛna bila ka mɔgɔw dɛmɛ nɔgɔ sanni na fɛn min ye kɔɔri ta bolo ye miliyari 15 de bɛna di o hokumu kɔnɔna na Mali bi fɛ k'o sɛnɛ fɔ ka taa se tɔni miliyɔn 10 ma Ameriki jamana sɔnna nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka pankuru ani kɛlɛkɛminan caman k'olu feere Nigeria jamana ma minnu sɔngɔ bi t'i jɔ fɔ $1 miliyari 1 na. Fɛn min ye Nigeria jamana ye bamaci wale waralen no jamana kɔrɔyanfan na a bi san damadamani bɔ wa États-Unis de y'olu dɛmɛbagaba ye farafina jamanaw cɛla. Faransi kalafili la min ɲɔgɔn kɛra san 2017 o ɲɔgɔn wɛrɛ de kɛra sabu ka da kan kalafili laban bɛna kɛ jamanakuntigi Emmanuel Macron ani Marine Le Pen de ni ɲɔgɔn cɛ o bi kɛ avril kalo tile 24 san 2022 nka ni sen na u fila cɛ bɛna fɔ a ka surun o de ye hukumu kɔnɔna na u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi jabaranisoba kan walasa ka kuma fale-fale kɛ Faransɛw bɛɛ ɲɛna o fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye dɔ bɛ se ka bila dɔ ɲɛ. Irisi jamana ka kɛlɛkɛ bateau min be n'o bi wele ko Moskova ale benna ji la alamisa tɛmɛnen tasuma wulilen a fan bɛɛ la arabadon Irisiw ka minisiriso min ɲɛsinen don u ka golomasiri tabagaw ma o de ye nin kuma lase in kɛ avril kalo tile 14 tɛmɛnen san 2022 nin bi kɛ tiɲɛniba de dolen Irisi jamana ka kɛlɛkɛminɛnw cɛla hali n'a y'a sɔrɔ kumaw fɔfɔlen don ɲɔgɔn kɔ sabu ka da kan Ukraine y'a yira k'a fɔ k'ale de ye mugu dɔw fili ka taa ci a la fɛn min ye Russie ye olu y'a yira k'a fɔ ko tasuma dɔ de wulila a kɔnɔna na k'o de kɛra sababu ye k'a ben ji kɔnɔ. an balima actuel media filɛbagaw ni de kɛla aw garisɛgɛ ye an ka ni dɔgɔkun kibaruya sanfɛ aw ni ce aw ka lajɛli la an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.